Balima mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmani Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na février kalo tile 20 ka taa bila karidon na février kalo tile 26 dolo jate la fonɛnɛ kalo sabanan tile fɔlɔ o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila fonɛnɛ kalo sabanan tile 7 la donc n'a fɔla fonɛnɛ kalo sabanan tile fɔlɔ o b'a yira k'a fɔ an donna poisson mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na o kɔrɔ b'a yira poisson dolo o nɔrɔ o de barikalen do ni wagati kɔnɔna na n'o ye doloba fila ye o dolo fɔlɔ o ye lifanti ale ni fintɔn lifanti ale ni fintɔn olu de nɔrɔ barikalen do ni wagati kɔnɔna na ka ɲɛsi bɛɛ lajɛlen ma a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di i bɛna ye n'i ye ninnu yɛrɛ ɲininka o bɛna fɔ ko mɔgɔw bilalen do olu la kosɛbɛ kamasɔrɔ ninnu bɛna don ko la ninnu juguyabagaw bɛna caya kosɛbɛ u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na benga wuli caman ninnu bɛna kɛ nka i b'a ye mɔgɔ minnu do mɔgɔ kɔnɔna jɛlenw do u b'u kungo fɔ bɛɛ lajɛlen ye olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen do i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyo ni so denw funteni kalo fɔlɔ denw beliyo dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ dɔgɔkun daminɛ wagatiw la aw tɛna jaabi ɲɛnaman sɔrɔ olu la nka ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka ko ka di mɔgɔw ye wulikajɔ ninnu o jaabiw aw bɛna se ka olu sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kunkɔrɔtaw ani wasaw ani jaabi ɲumanw aw bɛ se ka olu sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kalo ale bɛ aw ka so a ɲɛ ɲuman kan ka daminɛ jeudi don le 23 la ka taa se vendredi le 24 kalo o bɛ aw ka so o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka na hinɛ caman sɔrɔ ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ lagosi walew olu de kun dalen do aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka kuni aw yɛrɛ ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la sɔrɔ olu siraw olu dayɛlɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ bɔtaw olu fana fanga bɛ sɔn ka bonya ka tɛmɛ dontaw kan ni aw bɛ se aw ka se ka aw ka ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ aw bɛna ko kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na hali aw bɛna musaka minnu bɔ dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka se ka olu jateminɛ garisɛgɛ siraw olu lagosilen do ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw b'a fɛ aw ka dɔgɔkun ka ja aw la aw ka yɛlɛ bɛɛ fɛ aw ka kulon ni yɛlɛ kɛ bɛɛ fɛ o de bɛ se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la n'o tɛ ni aw ye dusu ta dɔrɔn dɔgɔkun tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ birisa ɲagami ye aw bolo ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la olu tɛna se ka sabati ka kɛ i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya mun na gɛlɛya bɛ aw ka sira kan sira caman fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ ko kɛ aw ka se ka jateminɛ caman kɛ sɔrɔ donta olu ka dɔgɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma fariganw aw bɛ se k'aw sigi n'o ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw futinɛko olu caman ɲɛsinnen do aw ma ni tɛ aw ka dɔgɔkun ye n'aw bɛ se aw k'a ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nisɔndiya ko olu ɲɛsinnen do aw ma
ngorota ko olu ɲɛsinen do aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na garisɛgɛ siraw olu dayɛlɛlen do ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ka fariganw fiɲɛw olu bɛna bɔ ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wulikajɔ siraw olu dayɛlɛlen do olu ka di aw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa ni mɔgɔ kofɔlen minnu bɛ yen n'u bɛna dugutagaw boloda u b'a ye u bɛna kunkɔrɔta sɔrɔ u ka dugutagaw la ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilisigi o bɛ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw fɛlen do fana aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw dalakanw olu barikalen do ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka aw bɛna wulikajɔ fɛn fɛn ta k'a bɛ se ka nafa sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ i b'a ye o nafa ninnu olu tɛna sɔrɔ a b'a yira k'a fɔ sɔrɔ minnu ne aw bɛna jigi da a kan dɔgɔkun laban yɔrɔ la gɛlɛya bɛ se ka don olu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw o b'a yira k'a fɔ aw ka sɔrɔ ani aw ka sɛgɛnw a ye sɛgɛn minnu kɛ sɔrɔ nɔfɛ a bɛ se ka aw jigi da kan dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na nka kamasɔrɔ ni a y'a daminɛ i bɛna sɔrɔ a sɔrɔ bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔ layidukan minnu bɛna ta aw ye fana layidukan ninnu bɛ se ka sumaya k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw jigi da dɔgɔkun wɛrɛ nataw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo 3nan denw vierge dimiso denw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakilina ko olu barikalen do kosɛbɛ hakilina minnu bɛ aw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka aw ka hakilina ninnu waleya i b'a ye o hakilina ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasaw ani kunkɔrɔtaw lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw yɛrɛ ka miiriya cogo ani aw ka baaraw cogo o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna miiriya minnu ta aw bɛna décision minnu ta ka se ka wulikajɔw sabati aw ka kow la k'a bɛ se ka fangaba sɔrɔ olu la aw bɛ se ka wasaba sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw ka wulikajɔ kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛna se ka kunkɔrɔtaba de sɔrɔ olu la ani jaabi ɲumanba de sɔrɔ olu la kamasɔrɔ aw fɛlen do wa a dalakanw olu barikalen do wa aw mana baara ɲuman minnu kɛ fana aw bɛ se ka jaabi ɲuman ani sɔrɔ ɲuman sɔrɔ olu la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balance kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw kana mɔgɔ jagoya ka taa aw ɲɛna sira fɛ kamasɔrɔ aw ka ko man di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na lagosi walew bɛ se ka aw sɔrɔ sira caman fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw dalakanw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma aw yɛrɛ dalakan bɛ se ka kɛ futinɛ ye ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw kan ka lamɛnni de caya ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka tɛmɛ kuma kan kuma bɛ se ka aw coron sira caman fɛ o b'a yira k'a fɔ ni aw b'a fɛ aw ka laɲiniw ka se ka sabati aw ka se ka aw ta kɛ aw lamɛnni ye ka se ka mɔgɔw lamɛn ka se ka hakilina ɲumanw ta o kɔnɔna na ka baara kɛ n'o ye nka ni aw ko aw bɛ kuma ka se ka mɔgɔw don aw ɲɛnada fɛ gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ sira caman fɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen do k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw fariganw olu bɛ se ka sumaya don aw ka kow la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibeso denw kawla kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ mankanw ani kɛlɛw olu de bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ dɔw bɛ se ka ta aw kama ka se ka bɛnkanni walew k'olu ta ka aw sɛgɛrɛ o b'a yira k'a fɔ fo aw bɛ yɔrɔ minnu na aw ka se ka basigi faratima yɔrɔ aw ka aw kɔlɔsi o yɔrɔ nasugu ninnu na kosɛbɛ kamasɔrɔ bingani walew bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni aw ko aw bɛ ye yɔrɔ bɛɛ la walima ni aw ko aw bɛ sira caman tagama nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka taa aw yɛrɛ bila fili kɔnɔna na aw fana kan ka ta kɛ lamɛnni ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sɔrɔ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ banamini olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na minnu bi wulikajɔw kɛ dugutagaw
u k'u yɛrɛ u hakili to u yɛrɛ la kamasɔrɔ accident bɛ se ka olu sɔrɔ siraw kan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na a b'a yira k'a fɔ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma dibi bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ olu sabatili la ka ɲɛsin aw ma wa aw bɛna sɔrɔ o sɔrɔ de bɔ aw bolo k'a b'a don ko la aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bolo su aw yɛrɛ ɲɛna kamasɔrɔ aw kan ka jateminɛ camanba de kɛ aw ka musaka bɔtaw la kamasɔrɔ musaka yɛrɛ donta o fanga ka dɔgɔ nka fitinin min bɛ aw bolo aw ka hakili to o la n'o tɛ nimisa bɛ se ka aw sɔrɔ aw ka nafolo ninnu bɔlen kɔfɛ o b'a yira k'a fɔ dépense inutile olu de kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dusubɔ ko caman de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati fo aw ka kɛ sabalibaga ye aw ka se ka aw muɲu ka bɛɛ lajɛlen lamɛn o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw kan nɔgɔya la wa aw mana aw cɛsiri ka baaraw baara kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ sɔrɔ minnu ni aw bɛna jigi da a kan a tɛna se ka sɔrɔ ninnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o bɛna se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun giriya aw bolo kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na kana bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakilina ko olu bɛ se ka barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw bɛna ko kɛ fo aw ka hakili de labara kamasɔrɔ aw ka hakilinaw olu bɛ se ka wasaba de lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilinaw ani miiriyaw bɛ se ka fɛn min lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fanga tɛna se ka olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ Mercure o b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ɲɛ ɲuman kan o b'a yira k'a fɔ aw ka ko kɛ hakili ye hakilina ɲuman minnu bɛ aw la fana olu bɛ se ka aw dɛmɛ kamasɔrɔ aw ka hakilinaw olu barikalen don hali aw bɛ se ka aw jigida sɔrɔ minnu kan o sɔrɔ ninnu ni aw ye fɛɛrɛw tigɛ sɔrɔ ninnu kama i b'a ye k'a fɔ sɔrɔ ninnu bɛ se ka don ka se ka wasa lase aw ma mɔgɔ minnu ye entrepreneur ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na a ka ca la n'u ye kumaɲɔgɔnya ta u n'u ka baarakɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se ka bɛɛ lajɛlen hakili lamɛn o bɛ se ka wasaba de sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka olu yɛrɛ ka entreprise k'olu développer o b'a yira k'a fɔ aw ka hakilinaw olu ka ɲi kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ layidukanw bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ walima wulikajɔ bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ cikanw fo ka taa se sɔrɔ nasiraw ma o bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ daminɛ mardi don le 21 mardi ka taa se mercredi ma le 22 a b'a yira k'a fɔ aw bɛ se ka wuli ka jɔ aw ka sɔrɔw nɔfɛ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka wuli ka jɔ a nɔfɛ nin wagati in kɔnɔna na dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati kɔnɔna na aw bɛ se ka wasaw ani jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ kalo a b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ nin wagati in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bila wulikajɔw la wulikajɔ minnu ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sabati aw bolo nin wagati fila kɔnɔna na nin don fila kɔnɔna na n'o ye mardi ni mercredi ye aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnniya ko an donna fonɛnɛ kalo 3nan kɔnɔna na halisa an bɛ fonɛnɛ de kɔnɔna na fonɛnɛ kalo fɔlɔ bana filanan bana an ye 3nan daminɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna o de tun ye kawla kalo 3nan tile fɔlɔ ye n'o bɛ bɛn poisson mɔgɔw ka wagati ma o tile fɔlɔ yɛrɛ o daminɛna lundi don yɛrɛ a b'an ladɔnniya k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na doloba fila ale de nɔrɔ barikalen don i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye halisa ka aw ladɔnniya ni mɔgɔ minnu mago bɛ san safinɛw ni mɔgɔ minnu mago b'a la donc san safinɛ ninnu olu fana bɛ yen nɔ toujours halisa ka aw ladɔnniya safinɛ wɛrɛw bɛ an bolo safinɛ min ni a bɛɛ lajɛlen bɛ a la garisɛgɛ ni mandiya ani ka se ka siri fana tigɛ o bɛɛ lajɛlen fana bɛ safinɛw na an bolo nka ni safinɛ ninnu si tɛ se ka sɔrɔ
fo i k'i ka dati de dɔn. N'i t'i ka dati dɔn dɔrɔn sen tɛ safinɛ ninnu na. O b'a yira f'i k'i ka dati dɔn. Hali n'i ma se k'i ka dati dɔn, i k'i ka signe dɔn. Donc safinɛ kura mun na an y'a bɔ sisan nɔ, ale bi siri tigɛ, a bɛ tila ka mandiya fana sabati, a bɛ tila k'i ka mandiya ka tila ka i ka ko ja mɔgɔw ye, ka se ka garisɛgɛ fana lase i ma, a bɛ tila ka protection fana b'a la, a bɛ tila ka i protéger fana. Safinɛ kelen de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ: protection, mandiya ani garisɛgɛ. Ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. An b'a fɔ la aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa Ala ka jamana in kɛ an sago ye.